ka kɛ cogoya min na jamana kuma o kuma ka se aw ma ka se ka kibaruya dɔw d'aw ma walima ka se maa minnu bɛ jamana ko kalama olu ka se ka kibaruya dɔw di ka kɛɲɛ ni faso kibaruya minnu bɛ faso kɔnɔ maa bɛɛ lajɛlen ka sigi ta fan dɔ o de la an sela bi honorable Abubakar Siriki Fanba kɔni ma min ye Malikura TV Cap Mali ka taa se DMTV kɔni ma Abubakar Siriki Fanba i ni ɲankuma. Aba aw bɛɛ ni ɲankuma n bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ don kiramatoya la ka dugawu kɛ ka taa jamana ye halisa ala k'an ka jamana kuma bɔ amin ala k'a bɔ juguw bolo amin jamana kanubaga ala ka dɔw fara o kan amina jamanadenw bɛ ka bɔ fan bɛɛ fɛ k'u bɛ salasiw dɛmɛ fɛn fɛn bɛ ka bɔ a dɛmɛ na an b'a ɲini ala fɛ ala ka barika don bɛɛ la amin amin ala k'a kɛ hɛrɛ ye amina mais an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna salasiw dɛmɛ a kana kɛ fond de commerce ye dɛ dɔw ka taga an bɛna salasiw dɛmɛ ka fond de commerce k'a kɛ fond de commerce ye o tɛ dɛmɛ ye dɛ ni fɛn minnu dira a ka s'a seyɔrɔ la wa n bɛ salasiw dɛmɛ i yɛrɛ fɛnɛ ka kan ka i ŋaniya yira donc minnu bɛ ka bɔ k'u bɛ salasiw dɛmɛ an b'u fo wa an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna n'u ye jɛkulu ye u fara ɲɔgɔn kan ko salasiw dɛmɛlen don u ka bɔ ka t'u fɛ bɛɛ ka bɔ a ka dɔn ko jamanadenw b'u ka armée fɛ nin de fɔra nin de fɛnɛ ka kan ka kɛ fɛn fɛn bɛ ka bɔ a kɛra Mali fan o fan ye an b'a fɔ halisa ko ka dɔ fara jama kan u ka bɔ ka caya k'a yira k'u b'u ka armée fɛ o de ka ɲi wa tɔw bɛ siran o de ɲɛ o de fɛnɛ b'a yira k'a fɔ baara min bɛ ka kɛ a bɛ ka taa an jimi sira fɛ wa jamanadenw sago don donc o hukumu kɔnɔna la an bɛ a yira k'a fɔ o don na n ye video kɛ n ko ka minnu mana ja jugu mɔgɔ lankolonw bɛ ja minnu ta an'u ka fɛn labɛnnenw ka partager n ko bɔrɔ bɛ don i kun na a bɛ n'a fɔ o ma bɛn dɔw ma ale ye fɛnw ɲagami ɲɔgɔn na kuma minnu ni kala t'u la ka to olu fɔ ko i bɛ k'a ka wagati la k'o ye kangari da a ka chef d'état-major ko n b'i wuli mɔgɔ yɛrɛ man kan est-ce que mɔgɔ kan ka i bɛ ka ko kuma fɔ Mali yɛrɛ kɛlɛko la bilen o wagati kelen y'a sɔrɔ armée kalifalen de don Faransi la o wagati y'a sɔrɔ ala a ko o don kelen na ko n'i y'a kɛ n b'i wuli o kɔfɛ min kɛra o ka jugu ni kɔrɔlen minnu tɛ da ɲɔgɔn ma an ka n'olu da ɲɔgɔn ma sa a fɔra de dɔrɔn an kana ja jugu min n'a bɛ taa faso juguya la ni jugu ka ja dilannen don an kana o de partager e bɛ ja min partager e t'a bɔ yɔrɔ dɔn mɔgɔ min y'a d'e ma e t'o dɔn k'a kɛ dɔrɔn ko ye nin fɔ e bɛ ka terroriste minnu ka ja partager olu ma deli k'u ka suye da ni kuma fɔra fɔ ni komi jamana in kɔnɔ fɛnɛ dɔw yɛrɛ a man di dɔw ye jamana yɛrɛ ka jɔ hali ni ye jamana jɔ kuma fɔ olu bɛ taa cogo wɛrɛ ɲini a la de toute manière komi a tigi tun bɛ baiser de fɛnɛ kɔ parce que n'i ye fɔnba fɔ dɔrɔn k'o photo bila et surtout ka taa Asimi bila o kɛrɛfɛ o tɛ n'a k'ale y'a tɔ la hali ni mɔgɔ t'a dɔn min don o b'a dayɛlɛ donc ko a ka baiser in tɛna sen sɔrɔ min ɲininen b'a fɛ a ka jamana in kanu ale yɛrɛ bɛ k'a fɔ cogo min an fɛnɛ bɛ ale yɛrɛ ni Alaw tala bila n'a bɛ ka mun kɛ ni nin de ye jamanajɔ ye a yɛrɛ k'i miiri a yɛrɛ la u ka bila u kunkolo la ko mɔgɔ si kelen fa tɛ Ala ye quoi an bɛɛ bɛ Ala tɔgɔ dɔn an bɛɛ b'a wele cogo dɔn wa jigi wɛrɛ foyi t'an si la ni Ala tɛ n'i ko ko Ala b'i kɛ tan o y'i kungo de ye e b'i ka Ala ko dɔn e bɛ ne ta dɔn ne bɛ wuli ni Ala tɔgɔ min da e b'o dɔn ne bɛ si ni min kɔnɔ e b'o dɔn e kɔnɔ ko ni ka Ala tɔgɔ f'i da la ko b'i surunya a la de Ala mago bɛ dusukun de la mago tɛ kuma na ani b'i waleya mun kɛ donc k'a fɔ bɛɛ ɲɛna maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ n'olu fɛnɛ bɛ jajugu partager o la an b'a fɔ bɛɛ ɲɛna tuguni baara wɛrɛ bɛna sen na o ka jugu ni nin bɛɛ ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'i bɛ ka Mali dɔgɔya n'i bɛ jajugu partager la n'i bɛ image jugu ninnu partager aw bɛna lajɛ tile fila in na an b'u bɛɛ ka passeport supprimer ka supprimer pewu ka bɔ minɛcogo wɛrɛ t'u la kɔ an b'u to nin kuma bɛɛ la dɔrɔn n'an y'i ka numéro sɔrɔ k'i bɛ nin na an b'i ka passeport supprimer ka bɔ Mali ka fɛn bɛɛ kan c'est la moindre des choses donc o mesure fɛnɛ bɛ sen na n'a ye mun ja t'a fɛ n'a ye ja i k'a to yen i tɛ diɲɛ jamana si ye k'o bɛ tugu a ka jamana contrôle la ka jugu ka baara kɛ i kana kɛ Asimi fɛ o ye tiɲɛ i kana kɛ gouvernement fan foyi fɛ mais i ɲɔgɔnna dɔw de bɛ ka taa sa jamana ye denmisɛnnin san 22 san 24 san 30 olu bɛ ka taa sa e bɛ t'i jɔ i ka écran kɔfɛ dɔrɔn manamanakan na 40 ka 40 ala dɔw tɛ 40 yɛrɛ ka taa dɔrɔn ka manamanakan fɔ i bɛ k'o min kɛ o manamanakan na bɔ i ka duwawu kɛ i filanw olu bɛ ka taa sa yɔrɔ min na e bɛ fɔriya la e tɛ ka se ka t'olu ta ɲɔgɔn kɛ
e bɛ taa jalankolon ta donc hali sini an bɛ segin a kan minnu b'a la u ka taa fɛ an b'u tɔgɔ di k'u jamu di ni min bɔra la bɛɛ b'a ye donc o kun y'an donkan ye bi kuma na. D'accord Honorable Fonba tiɲɛ don min ye kɛlɛ faso Mali a bi kɛlɛ daga la a bi waati jan bɔ ka jamana kuma bɔ fɛn caman sira fɛ i n'a fɔ sɔrɔsiya sira fɛ ani fɛn caman wɛrɛ sira fɛ k'a nana ye k'a fɔ min ye kɛnɛya fana ta nasira kɔni fɛ a jirala k'a fɔ o fana na faso kan ka jɔ sira dɔw kan walima o kan ka jɔ yɔrɔ dɔw de kɛ yaasa jamana bɛ se ka kisi fɛn caman ma ni yɛrɛ b'a tɔgɔ wele ko guerre biologique ou bien voilà donc an b'a fɛ k'a dɔn faso o kɔrɔ yɛrɛ ye jumɛn ye ani fɛɛrɛ jumɛnw bɛ yen don nataw la ani an kan ka mun de kɛ ka se k'an bali bɛɛ lajɛlen la i ka se ka ɲɛfɔli k'an ye. N b'a aw fo n bɛ segin k'a yira bɛɛ la commission min sigilen bɛ CNT la n'a sigilen bɛ kɛnɛya ko kan ani adamadenya tɔbɔtɔli o ɲɛmɔgɔ de ye ne ye n'i ye jateminɛ kɛ ministre de la défense ka baara kɔfɛ fɛn mun kan ka na kɛlɛ kɔnɔ ni mɔgɔ bɛ siran ye o ye ne bɛ commission mun kunna ye o de kama an bɛ kuma ka caya an bɛ ɲɛfɔli kɛ ka caya sabula ale yɛrɛ ka jugu ni guerre yɛrɛ ye parce que guerre ye fila ye il y a la guerre sécuritaire mun bɛ kɛ armement yɛrɛ la mais il y a la guerre aussi biologique guerre biologique bɛ kɛ ni mun ye i bɛ fura mun ta walima k'i yɛrɛ fɛn dɔw ta ka dilan ka don i farisogo la ka bana jugu bila i la walima i bɛ dumuni minnu kɛ o ka jugu ni hali an bɛ guerre mun na ye donc ani maa minnu bɛ ɲɔgɔn na ni tubabuw don non seulement n'u dɛsɛra u bɛ nin de kɛ parce que munna u bɛ taga nin sira fɛ bi Mali bɛ kɛlɛ min kɔnɔ a ka d'u ye hali ni maliyɛnw ti yan bi u mago bɛ Mali ka dugukolo la donc o kɔrɔ ye mun ye maliyɛnw ka diɲɛnatigɛ u bɛ ni na u tɛ ni na u tɛ ninnu ka sira la ko dɛsɛra k'o de faamuya sanction min taara an kama kalo 7 a kun tɛ foyi ye an ka wuli ka marifa ta ɲɔgɔn kama ka su caman bɔ wa a tɔ bɛ tun minnu ye u bɛ tila ka na olu fɛnɛ minɛ k'u mara wa Faransi b'o sira de kan u mago b'an ka dugukolo de la u mago foyi tɛ an na sɔrɔ min bɛ an ka dugukolo la ni maliyɛn bɛɛ sera ka nin faamuya ka nin don i kunkolo la a b'a to sira bɛ surunya donc o de la an kan ka an ɲɛsin arme biologique fɛnɛ k'o kunbɛn parce que n'i bɛ kɛlɛ dɔ la i bɛ kɛlɛ dɔ kunbɛn boloda a ka kan fɔlɔ an ka a ɲɛfɔ mɔgɔ ɲɛna arme biologique kɔrɔ ye min arme biologique ye de ka fɛn dɔw dilan soit a furalama ou bien ka hadamaden bana dɔw dilan k'o bila mɔgɔw la ou bien k'a bila yiridenw na pour que o bana ka se ka jamanadenw minɛ wa n'a ye jamanadenw minɛ a bɛ se k'u bɛɛ faga o de y'a to o arme biologique u ye a bɛ fɔ n'ale baara kɛra f'o ma ko attaque biologique o attaque biologique o de y'a to a classera les armes de destruction massive par exemple n'i kun ye Covid ye Covid kun bɛ ka mɔgɔ min faga est ce que o ɲɔgɔnna bɛ ka faga guerre la non mais Covid bana a nana a ye a ka fagata caman faga an yɛrɛ kunna jara n'an ka farafinna cogo tɛ Covid ye fagali minnu kɛ jamana tɔw la n'anw ta kun ma kunbɛn cogo wɛrɛ la a kun bɛ gɛlɛya donc a bɛ fɔ de ma ko guerre biologique c'est-à-dire en français c'est des armes qu'on utilise dans les organismes et destinées à affaiblir les armées ou à affaiblir les populations ennemies c'est-à-dire ka jugu kama quoi et qui provoque des maladies dɔw bɛ se k'i bana wa dɔw bɛ se k'i dɛsɛ yɛrɛ hali i kunkolo la maintenant o de la o arme biologique bɛ tali kɛ fɛn 3 kan fo fɛn 4 a fɔlɔ a chimiquelama bɛ yen o ye fura ye bi n'i ye jateminɛ kɛ anw bɛ fura sifaya bɛɛ ta fura bɛ don cogo bɛɛ la o fura ninnu mun de b'a la e t'a dɔn mun bɛ fura in kɔnɔ e t'a dɔn fimani bɛ yen bere bila bɛ yen bere ta bɛ yen musajan bɛ yen karimujan bɛ yen mɔgɔ bɛ nin fura bɛɛ ta mais jɔnni b'a dɔn fura min b'a kɔnɔ laboratoire jumɛn y'a jira k'a fɔ ko nin bɛ nin kɔnɔ fura ninnu bɛ ka kɔlɔlɔ min se mɔgɔw ma bi est ce que u b'a dɔn donc a bɛ se ka kɛ an m'an to nin na u bɛ fura kirikara dɔw dilan ka dun mɔgɔw b'a ta a bɛ se ka kɛ su cɛya de la même manière i bɛna ye k'a fɔ an ka échantillon biologique baara bɛ se ka k'o la par exemple
dɔ bɛ se ka ne fɔ n b'a jeli ta sisan a kɛlen ko ka ne jeli ta fɛnkisɛ dɔw bɛ ne jeli kɔnɔ i b'a fɔ ko ADN a bɛ se k'o prélever ka banakisɛ dɔ dilan à partir de ça ne yɛrɛ kama spécialement n'a donna ne la dɔrɔn a b'i faga un coup un coup tɔw ka teli fɛ ni fɛn bɛɛ ye et donc c'est pour cela tuma dɔ la mɔgɔw tɛ jatinin dɔ minɛ n'i ye pays maghrébin ninnu lajɛ Tunisie Maroc sɔrɔba jamanaw kɔrɔnfɛ jamana ninnu u ka kamɛsi minnu bɛ mɔgɔw former jamais olu tɛ kamɛsi la mais n'i ye jateminɛ kɛ an ka mɔgɔ mana bana an bɛ taa Tunisie an bɛ taa Maroc c'est vrai a ka ɲi mais an bɛ taa Tunisie an bɛ taa Maroc n'i taara u bɛ prélèvement suguya bɛɛ de k'i la c'est des bibliothèques de prélèvement bon o prélèvement minnu bɛ kɛ la i jeli minnu bɛ ta n ko recherche de bɛ k'o kan e ma n'i taara olu fɛ yen dɔrɔn systématique u bɛ diɲɛ analyse bɛɛ k'i la mais a analyse mun kɛra la jeli mun kɛra la a destiné ye jumɛn ye mun de bɛ taa k'a la bon alors que n'i y'o jateminɛ tubabuw kɛlen bɛ ka t'u ka laboratoire baw sigi o dugu ninnu de fɛnɛ kɔnɔ u ka laboratoire baw de bɛ o dugu ninnu kɔnɔ anw don an ka professeur mun taara kamɛsi la o minnu taara k'u ye kalanbaw kɛ ni min banana Maroc Tunisie ni min fa banana Maroc Tunisie u den mana bana Maroc Tunisie anw yɛrɛ dɛsɛlen bɛ ka furakɛli k'an yɛrɛ fɛ yan donc en même temps a bɛ se ka sɔrɔ fɛnɛ hali dumuni fɛ e ma ye tomatiw bɛ n'an fɛ yan jamana bɛɛ ka tomati bɛ yan u ka tomatiw bɛ yan u ka nemurubaw bɛ yan u ka namasaw bɛ yan an yɛrɛ b'a kun fa la ka taa so mais est-ce que anw ye temps ta ka a fɛnw ta k'u analyser k'u dɔn fɛn min b'u kɔnɔ yiriden bɛ se ka kɛ OGM ye o organe génétiquement modifié i bɛ se k'a sɔrɔ sisan ne ka nemuru ne bɛ n ka nemuru yɛrɛ dilan yan o ka di mais n bɛ nemuru dɔ dilan mun bɛ feere mais n b'o modifié génétiquement i bɛ taa sɔrɔ ne bɛ ka nemuru mun dun yan ani n bɛ min feere kɔfɛ olu tɛ kelen ye donc jamana ka kan ka fɛɛrɛ de kɛ dumuni o dumuni n'a bɛ don nemuru minnu bɛ don fɛn bɛ don k'o bɛɛ contrôler c'est pour cela kuma o kuma an ka kuma na n b'a fɔ n ko il faut que an ka agence nationale de la sécurité sanitaire des aliments an k'a bila sen kan sabula n'i ye jateminɛ kɛ dumuni yɛrɛ gansan sen fɛ mɔgɔ bɛ se ka bana 200 ni kɔ de sɔrɔ dumuni na bana 200 ni kɔ e ka jateminɛ kɛ cancer bɛ ka évoluer cogo min Mali la donc a bɛ se ka sɔrɔ o dumuni ninnu ala a bɛ se ka sɔrɔ sɛ dɔw transportelen fɛ e t'a dɔn a bɛ cogo min na n'a condition man ɲi a bɛ se ka sɔrɔ fɛn caman fɛ mais nin bɛɛ la n'a contrôlé don a bɛ se ka dun mais est-ce que bi an bɛ k'o bɛɛ kɛ yan c'est pour cela a bɛ fɔ o min ma ko arme biologique an kan ka ɲɛsin o de kɛlɛli ma sisan parce que kuma fɔli ka ɲi kuma bɛ se ka na ni gɛlɛya min o ka ɲi mais an kan ka mun de kɛ bon an bɛ se ka Hakimi fo an b'an ka président ba fo kosɛbɛ n bɛ ministre Asan Ba Jalo fo kosɛbɛ parce que u bɛ ka baara dɔ kɛ a bɛ ka tɛmɛ maliyɛnw hakili kan mais et pourtant Hakimi miirila nin na a y'a baara boloda a y'a baara boloda ni fɛn 4 ye an bɛ yɔrɔ min na ko bi usine malienne des produits pharmaceutiques an yɛrɛ ka fura ka se ka dilan an fɛ yan an bolo bɛ fura min na ani an bɛ mun dilan o bɛ se ka an kisi ni arme biologique dɔw ma parce que fura modèle bɛɛ bɛ don nous sommes les grands consommateurs an b'a bɛɛ ta an bɛ doliprane ta an bɛ fɛn fɛn mana ye an b'a bɛɛ kunu alors que jamanaw fura tɛ kelen Faransi doliprane ni Mali doliprane tɛ kelen donc usine malienne des produits pharmaceutiques Hakimi y'o min kɛ k'o dayɛlɛ n'u tun bɛ fɛ ka o dugukolo gansan o ye 8 milliards ye a yɛrɛ usine n'a kuturu yɛrɛ ka ca o tun bɛ fɛ k'o feere 2 milliards 500 millions mais président y'a bali k'a dayɛlɛ c'est fonctionnel maintenant fura bɛ ka bɔ yen fura bɛ ka dilan hali n'a y'a sɔrɔ fura den mun bɛ dilan n'a man ca an sago la mais don n'a nata an kan ka baara de kɛ u ka se ka fura caman dilan an fɛ yan a kɛra ka laboratoire P3
Aslan Badialo antara kotana Institut national de la pharmacie et de la santé publique là laboratoire Petro na faimui an wa jeli caman tara kata France kata jamana wɛrɛ la mais u bɛ taa mun de kɛ jeli ninnu na u b'a fɔ k'u bɛ ka bana ɲɛɲini mais bana ɲɛɲini kɔfɛ u bɛ se ka fɛn wɛrɛ k'a la u bɛ se k'u mago ɲɛ a la cogo wɛrɛ o bɛ se ka ko ka recherche k'a la mais o recherche bɛ taa kɛ yɔrɔ wɛrɛ a tɛ ka kɛ est ce que an b'o tɔnɔ sɔrɔ an bɛ baara jumɛn k'o la donc laboratoire Petro dayɛlɛli o fana ye baara ɲumanba ye ministre bɛ fo min na ani président an kɛra ka centre de recherche de la médecine et de la pharmacopée traditionnelle an yɛrɛ ka farafin furaw u bɛ se ka lajɛ cogo min u ka se ka nafa ɲa an ye walasa k'u lajɛ kosɛbɛ ani bi l'hôpital de Banankɔrɔ l'hôpital de 4e niveau a bɛ ka jɔ ka ban pour que an ka se k'an ka mɔgɔ caman furakɛ ka sɔrɔ u ma cɛ ka taa kɔfɛ n'a équipera ka ɲɛ a bɛ nafa ba ɲa ni ye fɛnbaw ye an kan ka mun fɔ mais ni kɛrɛfɛ baara dɔw de kan ka kɛ baara fɔlɔ jumɛn kan ka kɛ o ye de il faut nationaliser la santé du Mali ka Mali yɛrɛ dɔgɔtɔrɔya ka nationaliser yɛrɛ de nationalisation in bɛ tali kɛ mun na a fɔlɔ la i bɛ recherche locale de valoriser c'est à dire an bɛ ɲɛɲinini minnu kɛ yan c'est à dire i n'a fɔ an ka dɔgɔtɔrɔw bɛ baara minnu kɛ hôpitaux la ani fɛn wɛrɛw la ani an ka denmisɛnninw bɛ kalan mun kɛ école de médecine na olu bɛ thèse mun produit an kan ka ɲɛsin o de ma k'o de lajɛ k'an ka baara kɛ ni o ye mais anw tɛ k'an ɲɛsin o ma dɔgɔtɔrɔ caman bɛ yen mun bɛ ka recherche kɛ dɔgɔtɔrɔ caman bɛ yen recherche kunda bɛ yen nɔ par exemple sisan n bɛ exemple dɔ d'i ma n y'a fɔ sisan jamana wɛrɛ yiridenw b'an ka dugu la est ce que an y'a ɲɛɲini k'a dɔn ɲɛɲini ma k'a la musow bɛ produit mun est ce que an delila ka fɛɛrɛ kɛ nin ye produit mun ya ma d'a la i bɛ jateminɛ kɛ sisan an bɛ e ni ne bɛ Mali la yan n'e bɔra ka taa Faransi san kelen e bɛ dati sujet étranger de ye parce que i ka système immunitaire i farisogo kɔnɔna a bɛ yɛlɛma o b'a sɔrɔ e ni sosow tɛ contact la bilen mais ne min bɛ soso ni contact la e ni ne ka fura tɛ kɛ kelen bilen bon alors que siɲɛ caman anw bɛ tubabuw ka fɛn ɲɛɲininen de ta ka n'o kɛ farafin na yan n ko b'a fɔ ka kuma yɛrɛ la ko ni cancer ye farafin minɛ dɔrɔn ko y'o faga bana de ye awɔ mais alors que c'est faux n'a y'a ɲɛɲini an bɛ ɲɛ sɔrɔ a la donc n'o bɛ ten mun na bɛɛ k'i ka fɛn ɲɛɲini jusqu'à ce que olu yɛrɛ ko ko la médecine tropicale et la médecine occidentale donc n'i y'o jateminɛ an ka denmisɛnnin minnu bɛ former an ka école de médecine na olu ka thèse u bɛ thèse mun ta c'est à dire thèse ye ɲinini kɛ fɛn min na walasa ka a yira thèse ye initiation à la recherche de c'est à dire ka taa ɲinini kɛ ni bana in ni y'a fɔra ne bɛna an ka kuma kɛ i n'a fɔ kunna bana kan e bɛ taa ɲinini kɛ kunna bana bɛ sɔrɔ cogo di fura jumɛn bɛ k'a la o document de base de olu de kan ka utiliser an ka service la pour que ka se ka nin baara kɛ mais o étudiant yɛrɛ bɛ ka former cogo di bi an da bɛ tila ka so bi an bɛ yɔrɔ min na yɔrɔ an ye SOREM créé la société des ressources minérales du Mali an kan ka société aussi de la santé dɔ créé o la création d'une société de recherche pour la santé parce que kɛnɛya ye koba de ye nin bɛ dɔgɔtɔrɔbanw fɛ yen nous avons plus de 1000 anciens chercheurs au Mali dans le domaine de la santé. Mais en avant, il y a un kɛnɛya kan. 1000 et quelques. Maintenant, il faut créer une société de recherche pour la santé. Baara bɛ kɛ CSRF la, centre de santé de référence la, baara bɛ kɛ hôpitaux la. Maintenant, ko recherche ta, an ka baara kɛ n'o ye, u sera ka bana min furakɛ, an ka protocole dilan n'o ye. O société de recherche bɛ bɔ ni min ye, i bɛ se ka algorithme national kɛ n'a ye. Par exemple, ko ni fièvre typhoïde b'i la, a kan ka kɛ tan k'a kɛ tan, jamana yɛrɛ bɛnna o kan. O b'a sɔrɔ recherche dɔ b'a bolo. Mais n'aw tɛ k'o kɛ dun,
Faut que tu ta ta dron ka barakeni aux normes. OK. Donc au clan ngake. No bora il faut que anga research localu fura munun ba yere bolen. Anga wasa do ala. Fura badin ne be. Munu me farafin fura ke. A fura badin bubulu ba ne me ko ka fura tete. U ba ne me ko ka fura bla ete clinique la pour que ka laja abe mogo mi nyamalo mogo yi. Me kuma fla finyana. Calculer rénal be mogo mina. Ni ya nana mba farafin fura ke ka bati to fura ta. Comment qu'il dit ya? Kono dimi fenga do wa ko calculer rénal ni ayi mine. Kono dimi nga jugun tanto. Do re na ye umine no aka jugu foka foka. Donc na commencer la kimine. Do re be chirurgie re kala. Mais a farafin fura be ka kena net. Bi prostatique mi e toroba banay. A farafin fura be mo ban fe docteur lo do afrake ka ban na nga farafin fura ay daga to docteur do de farafin docteur ere tede parce que tera nyini nga choroba fe fura be mu be na fanyanna mais mon on to le valoriser. Aujourd'hui il y a le réseau des tradithérapeutes où il fura gland fura ke mambu bolo am baneme ka ete clinique ke anta doro ka ta fura o doro ka fura be am war min du fura la sangon ala ka tani maliga budget. Donc nous sommes des grands consommateurs de médicaments. Donc, ola, et quand on recherche local nous, ni au dobala, on va te faire content de beaucoup faire canao. Fura si bien bête na moi tini kundo fura bekoro. Bon ne quand on valoriser même dans l'espace AES. Nous borain. Mesures préventives contre les armes biologiques. Oui. Laboratoire P3 et les links au Mali là. Amanga soni maoma jeli tara Mali là kabo Mali d'affaires. Interdiction formelle de l'exportation des échantillons biologiques. Ni commande fiana mo bese kana ne jeli ta san. Mais tant jeli di. À partir de mon sang, vous avez ADN négatif, vous avez un microbe la bactérie là, à partir de mon ADN. Ni cela quand il a droit salé. Donc le fait qu'il y ait un échantillon biologique ou bien bon, kata kofe, amai, c'est pas bon. Et nous, moi je conseille à nos autorités, nous connaissons bien nous et Djeli Takabon Mali d'affaires. Je conseille ça à tous les forces armées et de sécurité animales Mabao. C'est-à-dire qu'ils sont là qui Djeli prélevé. C'est-à-dire qu'ils ont armes de takadi Mohoma quoi. Tu lui as donné toutes les armes pour te combattre. Étiquette qui est maintenant tu es Djeli talent sur les recherches bibliques à Kaka. Donc là, il faut développer les laboratoires de recherche au niveau local. Un laboratoire chaman sigisenga, laboratoire national qui a valorisé, laboratoire monumbambolo qui a janti beken, mochi jeli te boanga jamana dafe. Wa bebolo erema jeli la magalla. Maintenant au final là, il faut renforcer les compétences. Ne me commando fait yana sisa. Kuma chama mo malata jilta la. La numération formule sanguine, oui, que Djeli est qu'on a fait un coup ou yadon. Il a ça docteur analyse docteur. Attrité, en tout cas, ta analyse qui est horreur. Après analyse flash à baquet. Il va sur la sarobe mouna monstre, mon évoqué. Parce que déjà, moi, il a fait, mais exemple, nous recommandons Dima. Palifleni. Soumaya Bana. Il y en a des démissionnements. Ame TDR kula TDR kan parce que TDR ba ida ka fo ko pali bilan mais anga au TDR test de diagnostic rapide abe fait min détecter abe fo de mako IgG c'est-à-dire jeli kono fin flabe olu be kuma ni banaka koro ou bien ni banaka kura ni banaka kura ndo na abe mun détecter abe fo mako IgM wa ida ka ko banayi kura mais n'a pas IgG de ira, on croit qu'on bana mbila. Donc en fait, nous on test rapide test rapide ben ira de ko pali kumbila.
mais est-ce que ni pali bila est clean tɛ ale b'a yira ko pali bila kɔrɔli est-ce que tu vois donc ça confirme que pali kun bila donc a ye confirmation dɔ di mais alors que en réalité pali yɛrɛ pour que k'a dɔn yɛrɛ i bɛ goûter pɛsi de kɛ bon o goûter pɛsi fɛnɛ u bɛ ɲɛɲini ni fɛn minnu ye fo o mɔgɔw de compétence ka k'i la k'o fɛnɛ compter k'a fɔ bon pali b'a la ni nombre de trophozoïtes pali kisɛ hakɛya b'a la 100 don 80 don 60 don fo mɔgɔ ka former bon i bɛ se ka taa sɔrɔ mansin bɛ kuma mansin b'a yira par exemple ni mansin bɛ fɛ ka yirali kɛ mun bɛ don mansin kɔnɔ a bɛ fɔ mansin yɛrɛ de ko n'i ye fɛn o fɛn ye ko pour que i ka faamuya b'a ka nɔgɔya ko n'i ye fɛn fɛn ye ko ni kunsigi b'a la k'o ye cɛ ye ko mɛ ko ni kunsigi tɛ min na k'o ye muso ye mɛ i bɛ se ka taa sɔrɔ cɛ dɔw bɛ kunsigi t'o la i b'o fara muso kan o kɔni don bon i bɛ taa sɔrɔ fɛnɛ kunsigima dɔ bɛ yen i b'o fara cɛw kan maintenant pour que k'o différencier mɔgɔ de bɛ kalan ale ka kalan de la ale de bɛna kɔnɔ lajɛ ka lamu lajɛ k'a fɔ wa mɛ kunsigima bɛɛ tɛ cɛ ye kunsigintan bɛɛ fɛnɛ tɛ muso ye bon fo compétence kalan de ka kɛ olu fɛnɛ kun c'est pour cela la santé est compliquée quoi ninnu bɛ fɔ pour que ka mɔgɔ hakili de lajigin an ka hakili to an yɛrɛ la parce que kuma dɔ b'a ko transition tɛ ka baara kɛ mais n'an ma nin fɔ transition bɛ ka kunbɛ kɛ cogo min na n'an m'a fɔ a ma ɲi mais a yɔrɔ effort dɔw fɛnɛ la an kan ka appuyer fɛn wɛrɛw kan k'olu kɛ donc n'i ye jateminɛ kɛ il faut aussi que an ka médecine traditionnelle développer mɔgɔ joli bɛ yen min bɛ farafin fura kɛ jamana yɛrɛ bɛ quartier rouge d'u ma ko farafin furakɛlaw don olu ka furaw b'u bolo o fura ɲɛɲininen don mais munna an t'o furaw bila essai clinique la a bɛ se ka bana minnu faga an k'an furakɛ n'o ye diɲɛ kɔnɔ i ka dugukolo bana fura de b'i yɛrɛ furakɛ mais an y'o bɛɛ to yen an bɛ tubabu ta dɔrɔn min b'a la e t'o dɔn c'est pour cela des fois ça me fait rire ni dɔ n'an kunna dɔw da la u bɛ taa faransi c'est vrai i bɛ taa faransi parce que an y'an mago bɔ an yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔya la de Mali dɔgɔtɔrɔ ɲuman caman bɛ yen on n'a pas voulu accorder de la valeur ajoutée an yɛrɛ ka agents na an y'an baw la ka tila ka jamana ka kɛnɛya to mɔgɔ damadɔ bolo olu k'a ta en otage sinon e bɛ se ka bɔ Mali la cogo di ka taa bugun opérer Faransi kɔni bugun opérer yɛrɛ ye ko ba ya mais dɔw bɛ bɔ yan Faransi ka taa k'u bɛ taa bugun opérer Faransi alors que Mali la ni nɔ médecin yɛrɛ tɛ dɛ allez infirmier yɛrɛ tɛ quand tu formes très bien un aide-soignant a bɛ cataracte opérer ka ɲa et Gambie ma kɛ les infirmiers de premier cycle olu de bɛ cataracte opérer o tɛ médecin ka fɛn t'a yɛrɛ bɔ yen mais tellement k'an ye fɛn bɛɛ mystifier parce que ni tubabu b'i kalan tubabu b'a bɛɛ de gɛlɛya i kunkolo kɔnɔ i b'a fɔ ko e tɛ kɛ foyi la n'ale tɛ donc n'an ma médecine traditionnelle don ba la a bɛ kɛ baara ye dɛ o de k'ale conseil na ɲinɛ kun kɛra ka médecine traditionnelle ka intégrer l'exercice de la médecine privée la mais après ministre an b'a fɔ a kɛra ka intégrer a kɔnɔ parce que a b'an kɔnɔ k'an ka dɔgɔtɔrɔya dan ye dɔrɔn min bɛ kɛ tubabu baara la alors que anw yɛrɛ sɔnna ko farafin baara bɛ kɛ ka tila k'o farafin carnet d'u ma wa ka tila k'olu ɲinɛ k'olu bila kɛrɛfɛ an ka baara kɔnɔ il faut les intégrer an ka n'u ma u jija nin na an ka cɛkɔrɔba caman bɛ yen n'u sara dɔnniya bɛ tunun dɛ o kɛlen ye tiɲɛ ye cɛ mɔgɔw bɛ fɛn dɔn koyi wa yiri bɛ furakɛli kɛ fɛnɛ wa fura yɛrɛ ye yiri de donc c'est pour cela an kan ka hakili to Ebola nana ani Covid nana an ye mun de kɛ pour que k'o bali n'an y'o kɛ an kan ka continuer fɛ mais bi an ka frontière an kan ka cordon médical de sigi yen nɔ ka sigi jamana donda bɛɛ la ni maa o maa bɛ don a ka contrôler parce que dɔw bɛ se ka don ni bana dɔ ye ka n'a yɛrɛkɛ jamana kɔnɔ wa Ala k'an kisi inondation min daminɛlen filɛ ji bɛ ka tiɲɛni mun kɛ ka taa mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan a bɛ na ni bana wɛrɛ de o fɛnɛ ye baara o ye baaraba ye dɛ nin na tuguni n bɛ gouvernement fo parce que an taara bila mun dira u ma a valeur ye 230 millions ye balo dir'u ma kɛnɛya fɛnw furaw bɛ yen ambulance mobile bɛ yen
wari fɛnɛ bɛna d'u ma mais maintenant interfleuve fɛnɛ an ɲɛ b'a la tiɲɛni kɛra fo mɔgɔ bɛ ka déplacer ka na san a kana k'u kɔnɔ k'an t'a kalama an b'a bɛɛ kalama information dira faamaw ma mais faama ka baara tɛ se ka kɛ bɔ ko sapeur pompier de a fɔra ko nin kɛra yan fɛ dɔrɔn paraw k'a tɛ ka taa non sigiden minnu bɛ olu bɛ ka ci fɔ ci fɛnɛ bɛ yɛlɛ sanfɛ n'a sera sanfɛ olu b'a jateminɛ para mun kan ka kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ jɛ k'o kɛ o de kɛra hali san ta la parce que mɔgɔ ma mun faamuya c'est vrai de montrer toutes les images nin kɛra tan nin kɛra tan mais a bɛ ka kɛ yɔrɔ min na faama dɔ de bɛ yen faama ka ciden de bɛ yen olu de kan ka information layɛlɛ ka taa lase faama ma n'a sera ma kuma min na a bɛ sɔrɔ k'o traiter donc c'est pour cela o kɔnɔdɔn min bɛ kɛ ni y'o fɔ o kan ka kɛ AES dugu bɛɛ la maintenant nin bɛɛ kɔfɛ la nationalisation de la médecine an kan ka bama mun kan hali o ye ka mɔgɔw kalan ye an tɛ kalan na koyi c'est-à-dire an ka faculté de médecine ne b'a fɔ président ɲɛna a ka jija a ka faculté de médecine 3 a k'o créer Mali la fɔlɔ n'a danna nin faculté de médecine kelen ma an bɛ min ɲini a tɛ ɲɛnabɔ dɛ parce que a ka faculté wɛrɛ dayɛlɛ ancien chercheur wɛrɛw ka taa baara kɛ an ka taa concurrence la an ka lajɛ qu'on ouvre une faculté faut wɛrɛ tɛ kɛ an ka ancien chercheur locaux bɛ ka formation kɛ yen nɔ o écoledenw an k'u comparer tɔw ta la aujourd'hui on peut ouvrir 2 facultés de médecine hali wari tɛ bɔ gouvernement kun a structure bɛ yen a mɔgɔw bɛ yen a baarakɛlaw bɛ yen imagine an ka écoledenw bɛ former mais u bɛ former u bɛ taa fɛn jumɛn de kalan est-ce que a kalan bɛɛ baselen bɛ an yɛrɛ kan kuma la ni kuma na quand je parle souvent des professeurs de CAMES a bɛ digi dɔw la mais c'est une réalité CAMES dans le cadre de la médecine nafa foyi t'a la je dis et je l'affirme parce que kuma dɔ la an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ ni falibo kɛnɛ sɔgɔrɔma de an bɛ boli ka taga Maroc an bɛ boli ka taa Tunisie olu ka mɔgɔ ci tɛ former CAMES la a bɛɛ ye formation locale ye maintenant minnu formera CAMES la ka ban an ka CAMES ko tɔ to yen sa dɔnniya min b'aw la a ka tɔw former yan ta kɛ a ye tɔw former yan ma dɔ wɛrɛ fɔ dɛ n m'a fɔ fɛnkɛ tɔ moi je parle de la santé. Il y a 2 voies. Ni formera international, international, nationalement au Sénégal. Et maintenant, et dans ça là, on dit que chaque ancien chercheur, sur Mali décret d'Ota, ancien chercheur, ils ont 104 heures par an. Donc, il y a 104 heures que, au lieu de heures supplémentaires que, ils ont 2 heures par semaine. 104 heures. Mais d'autres heures toquées, ou quand beaucoup heures supplémentaires que. Et il y a des anciens chercheurs, anciens chercheurs, ils ont l'obligation d'encadrer. Mais anciens chercheurs, et encadrement que, et école de médecine, il te faut que. Et ce qui est grave encore, il y a l'école de la faculté de médecine. Nous tara, ou bien service nous n'a qu'à baraquer. Au chef de service, ils n'ont pas droit qu'au carnet de stage noté. Ça veut dire qu'il ne peut pas les évaluer. Et voilà pourquoi un étudiant Chamambebo ou plagiat de que ou thèse d'oreta ou copier kaso irema et rechercher réel que douma. C'est ce qu'il faut éviter. Et c'est pour cela que j'ai vu l'arrêté du ministre de l'enseignement supérieur. Ça m'a étonné. Eh bien, arrêtez d'abord. Qui conditionne la promotion des anciens chercheurs à l'encadrement. Pendant que ces anciens chercheurs n'ont pas même d'élèves à encadrer. mais il faut voir. Et ça viole l'ordonnance 2017. Ils ont l'obligation d'encadrer. Mais maintenant, où est tout encadrement qu'il y a? Les gars, quel est le là?
Maintenant, nous, tu es école de médecine, à une faculté ou d'ailleurs, au Qatar, au tout cas, compétence. Et c'est eux aussi qui travaillent dans les services de surcroît. Ils sont les chefs de service, ces anciens chercheurs. Ils sont dans les CCRF, ils sont dans les hôpitaux. Et tu vas voir que très généralement, les médecins qui sont dans les collectivités territoriales, on les empêche d'être anciens chercheurs. Alors que anciens chercheurs, ils ont fait les mêmes études à l'école de médecine. C'est-à-dire qu'ils m'en avaient dit, et on met chacun dans les conditions réelles. Donc, et tu vas voir que tes initiations de recherche. Et c'est pour cela que j'ai dit, on ne doit pas s'amuser avec la formation d'un étudiant à l'école de médecine ou d'un étudiant dans une école de santé. Parce que l'être humain, là, il faut du sérieux. Il faut de la formation à la hauteur. Et maintenant, mais il faut qu'on dénonce. Mais je suis sûr que ni la session d'aller parce que pour qu'on puisse voir les interpellations il y a des lois. À quoi servent Kacharia ou ta n'ante qu'à appliquer? On met Sariata, mais on reste Saria la Walia. Ou bien on va prendre des choses contraires à la loi. Parce que moi, et ils font des pressions. Ça ne peut pas marcher comme ça. Donc c'est pour cela il est important que on a cliqué sur une bourse d'études. On me bourse d'études, moi me makatera kofe. Moi me warbo na kera kalana avec document de ma. Ah c'est ça la règle des bourses d'études. Celui qui te donne les bourses d'études n'a qu'à rechercher que demande des tarots. Sauf si ni à bourse 600. Maintenant, c'est à donner 10 mois. Et c'est ce qui fait que il faut qu'on soit regardant pour la formation dans nos universités. Et c'est partout. Et regarde aujourd'hui, les universités privées, ils sont plus sollicités qu'à l'université. En Bévala. Parce qu'il y a une université privée là. Mais parce qu'à l'université publique, l'élève peut faire 2 ans, 3 ans avec première année là. Adobe Santourouke quand on m'a licencié. C'est une réalité. Ah oui. Mais comment se fait-il que des fils de pauvres, au lieu de faire les cours, normalement, ils peuvent faire 2 ans, 3 ans. Dans la même classe. Dans la même classe. Oui. Et souvent, il y a 7 ans quand on m'a licencié. Mais où est mon câlin? Et me mettre au compter. Comment on peut expliquer ça? Et nos enfants sont victimes de ça. C'est ça des problèmes à résoudre. Et au même moment, Béba, donc, master, ce n'est plus public. War de Vesra. Nous, on a opté pour le système LMD, licence, master, doctorat. Mais ni licencié, il va s'en rouler black, ou bien s'en rouler, on sera l'infini coffre. Pour qu'il y ait un master sur une warti, pourquoi adopter le système LMD pour ces pays fils de pauvres? Et chacun est obligé d'aller dans les universités privées pour qu'il y ait un clavier. Et tout le monde sait que dans ces universités privées, Diabo est un warbo, Dieu n'est pas calangé. Ou tu es échoué. Tu vas voir qu'il y a la université privée là. En 3 ans, déclaré. Après Barawareke. Mais c'était né. L'université là. Mais ça va avec première année là. Mais au tu sais continue. Au présent, on a bon nous ne calama mené. Parce que le président a dit si la jeunesse échoue, l'île a échoué. Maintenant, s'il y a des pratiques qui font échouer la jeunesse, il faut l'informer. Au départ, Amadou Ketafou, le ministre de l'enseignement supérieur, qui se trouve au niveau de la mine maintenant. Voilà, Fabien Minassa. Wallahi, tiens, Horondo. Quand une transition d'amener, moi j'ai fait la question écrite adressée à lui. Moi, mais mon Alissa Malika base de données français. Les bases de données des étudiants maliens à l'université.
Donc en bêta combien? En bêta combien? On t'a sur le à l'université, ça c'est en 95, nous sommes la première promotion. Maintenant, à Coco Tiedo, comme il faut ma solution sur là. Et pourtant, il a eu la solution. Aujourd'hui, les bases de données sont au Mali. C'est pour cela, parlementaire Kabara, le ministre Kabara, mais nous avons fait quel était au mais ni fait mon bé, abe jere ka fond wana ni bé non, ni manga kaya kenye fait. Oti kele oti chien ta oti barje. Akin beni ka oron le de. FNB o réclama, saria ou ka appliquer ou de me fene ku laje la proportion couille fait on ke. Donc ça c'est des choses qu'il faut éviter. Maintenant, il faut que Demzeni fait boy école de médecine. Nous tra service là. Chef de service ou encadrement qu'a dit au dema. A quand noter, qu'a évaluer, n'a chômeli que kaira. Tant que au thé amena avec mon kala. Pour là tu vas voir il y a beaucoup de diplômés mais Allah kana chika dormi balade. Il y a beaucoup de diplômés même wachamolo anima nyedon ou te kelera. Et il faut que carnet de stage qu'a validé au chef de service fait. Évaluer. Mais ce n'est pas comme ça. Les étudiants à l'école de médecine sont dans les services. Le chef de service ne peut pas cocher leur carnet de stage. Et il faut assurer au carnet de stage ici. Allez évaluer mais au métier quelque chose. Avec un baraque né de boulot. Ne de ka bara nya la. Ne de ka dima ka bara tola. Mais yamara qui ne boulot ka bara la koloshi. Ça c'est quelle formation? Il faut informer le ministre de l'enseignement supérieur aussi de ça. Et ça, ce n'est pas bon. Donc, il y a des non, école de manakla, ou l'outamani pour constituer des affiliés à telle ou telle chose, ou l'outamani école de café encadré. Et en même temps, on exclut des anciens chercheurs. Et au même moment, que anciens chercheurs qui ont un avancement lié à l'encadrement, on ne les donne pas d'élèves à encadrer, ni de thèses à encadrer. Ça, c'est deux fois deux mesures. Alors qu'il Mali me faisait mouna. C'est pour cela que la nationalisation de la santé est tellement importante. Et il faut aujourd'hui recenser tous ceux qui sont des agents de santé. Il y a des gens qui dorment à la maison et pourtant ils sont actifs. Normalement, quand on a oui, mais parce qu'il faut les utiliser. On se plaint que agenté, mais il y a d'autres qui sont à la maison qui prennent paisiblement leur salaire. Mais il faut les utiliser. Et c'est pour cela que Assamba Diallo Foutouni, parce qu'elle est en train de prendre des dispositions pour que au moment où nous paie, ou que c'est qu'à dénicher, pour relever, ou faire mon fait, béga c'est qu'à blabara là. Mon maman a tout ça qu'à sortir, il m'a taillé retraite là. Mais on a mis des gens à la retraite qu'à sortir, on m'a taillé retraite là où ils sont. Des cadres valables, bah tiens moi redo. Mira kumini ngo karta et ou là on se noie fola. Mais cela va finir sous peu. Mais à Kenya, malikoura de Kenya, fanga Kenya de fonyoina. Malikoura Kenya fubeki ka barake. Malikoura Kenya fanga tasira dofe. Santé manama nationalisé à moi. Déjà, le président est sur la voie. Maintenant, il faut l'aider. Ministre de l'Enfant, il faut que les gens dénoncent des faits. Maintenant, ben dans ce qui te connaît, nana faut qu'on ait chef ou baketan. Mais pour moi, je m'en vais chico bâtir le chef des doigts. Et moi, quand milidoro ou bemusoro, tu sais que quand ni d'autres connus quand sont na war de lawa, ay ou armadin chou de keto esrakai. Mais d'autres qui war soro, moi ben quand moi chou de quand, ça veut dire qu'ils s'enfuient de la vie des personnes. D'autres là, madame war yini fanfouy comment. C'est une vocation. Akadi, Ibake, et même moi, Kena, au début, au début de la vie. Ce n'est pas l'argent. La satisfaction d'un bon agent de santé, ce n'est pas la quantité d'argent qu'on lui donne. Mais c'est le fait qu'il lui parvient à traiter ses malades.
tieni bana kun bɛ na ne kun t'a dɔn k'a bɛ bɔ a la ne ye nin bɔ nin na i b'a dɔn ko confort a ka bon ni milliard dili ye guérir une personne là c'est une fierté mais c'est ce qui doit être la fierté de tout le monde. Mais il y a des usurpateurs de titres, ils prennent nos services en otage. Même là, donc, il faudrait qu'il me voit à fond. Ni armée boira en santé de Bénin. En termes de guerre, sinon, éducation, on est bien Kobe Folloy. Parce que ni Kalante est santé là, tout. Mais même là, encore, on va en parler un jour. Si Dieu veut qu'on flare les boulots, Jemana avait développé, avait jamais follow Kalana. Mais on va Kalan, Jemana, tu es tout à Kalande. Ou y a un can donné un bala, Kajini, Kayelamanga Kana Kakanga Moko. Dieu veut baraminke, recherche scientifique, Kadon Aereka Kana, Kakala and Dunkuna. Kanga Kanfuino, Kabaraka and Kana. Pakinimika Yeninga Kana, Ibi Kodon Jona Katemoka. Quand on donne bala o de bɛ sen na sisan kan ka don bala an ka kanw kalandenw kun an ka kan kɛ k'an yɛrɛ mago ɲa parce que n'o tɛ n'i ye kalan o kalan don bala ni walikan ye i ye fu de kɛ i bɛ segin kɔ de mais i yɛrɛ ka kan don i ka kan min b'i kunkolo la n'i ye kalan o kalan kɛ n'o o tɛ bɔ o tɛ bɔ i bɛ se k'an ka denmisɛnnin minnu bɛ sixième année la n'i y'a fɔ ɲɛna bamanankan na ko nin tagada ani tagada o b'o dɔn mais n'i y'a fɔ tubabukan na u b'i jɔ k'i filɛ jamana min Alpha Umaru Konare nana ni Tibo Kabani Plaire la nouvelle école fondamentale ka docteur ka école ko ban pewu ka privatiser ka kɛ fantan yɛrɛ den tɛ kalan bilen ka système santé yɛlɛ ka système éducatif yɛlɛma pewu ka méthode syllabique ta k'a bila kɛrɛfɛ mais n ko ale de ko un village une école. Oh, mais on est à Tobekien. Maintenant, un village et une école, l'école, la privatisation à outrance des écoles. Bien, il faut mettre les anciens écoles privées. Mais permettez qu'à Funyana, quand on a Funyana, le gouvernement n'est pas Warko. Warko est mécénat. Warko est méca boloda. Ne ala tala sonama. Dobina Koka Warla. Mais Jati Chamane Kunyaramine, Warko est là. Nous faisons les combis. Parce que à découvrir ouais américain na do sans flala les écoles privées ko war maso akera gela école chamama parce que kana ga mo ko no kamenyi na ofenu nko ah klibe ni bere la malien manaka école privée là avec école publique là malien ndi mais mo be muna système éducatif aka kekanya pour que gouvernement joro mi ko aka anaki manke donc afunya na bina nyana bo maintenant ko chama de ba jukoro anti ko be fobi mais donna nataw la pour que Coca-Cola ɲɛnamaya ka kɛ k'u ka wariw d'u ma donc an b'o fɔ n'a y'a sɔrɔ ɲininkali wɛrɛ b'a bolo ɲininkali dɔ bɛ yen ŋɔni ko kun ye dɔrɔn kɛnɛya an ka hakili to a la an bɛ min dun ani an bɛ furakɛ mun na ani an jeliw tali a ka jateminɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka hakili jagabɔ kɛ nin ko ninnu kan nin ko ninnu hakili jagabɔ nafa ka bon kosɛbɛ quoi. D'accord. Honorable b'a dɔn an bɛ kuma Mali a b'a kalama Mali bɛ gɛlɛya dɔw kɔnɔ sisan n'o ye Mali wolomasiritabaaw ye n'u bɛ ka jamana kɔrɔnfɛla ɲini ka minɛ ka di Mali ma n'o ye Tɛzɛwatɛn ye o mankan min tɛmɛna tile fila in na an y'a ye Ukrainiens ka lasigiden min bɛ Sénégal a ye ja dɔw bɔ k'a ka nisɔndiya jira min ye terrorisiw bɛ ka tiɲɛni min ta ka ɲɛsin Mali ma o nɔgɔnni fana fɛ an y'a ye Sénégali faamaw fana ye a bɛ ka ko min kɛ ka se k'a kɔn ani k'a n'a hakili jira ɲɔgɔn na yala e ka yeli ye jumɛn ye nin ko in na. D'abord n bɛ fɛ ka précision damadɔ di maliyɛnw ma ɲɛ bɛ maliyɛn caman na u bɛ ka mɔgɔw don communication fili kɔnɔ ni Ukraine ja fana ye ka kuma o kuma fɔ a jigi dalen bɛ Faransi de kan. O ye tiɲɛ ye. Bon kana na Mali guerre ta ko Ukraine ko bɛ fɛ ka Faransi dédommager ko Ukrainiens nana jɔn ye Ukrainiens dɛmɛ ka taa bombe d'u ma ka sanction ta Eritrea kama autant tɛ yan Faransi tɛ yan ce n'est pas l'Ukraine c'est la France cɛ n'i ye mɔgɔ karalen ka taa tɛgɛ da dugutigi den tulo kan e t'a dɔn ko jigiba b'i yɛrɛ la jigiba b'a la sɛmɛ yɔrɔ ka ɲi Ukraine b'a dɔn k'a fɔ ale ka taa nin ko kɛ a bɛ ka t'i sɛmɛ dɔwɛrɛ de la maintenant mɔgɔw ka bɔ fɛn saba bɛ yen n y'a fɔ mɔgɔ ka bɔ a kɔnɔ
le Mali n'est pas en guerre contre des rebelles. Parce qu'il y a les Sénégalais qui ont papier kono, il y a des rebelles fort, ou des terroristes fort. Ma fo Sénégalais il y a une barra minke. A jara anya parce que Mali ni Sénégal en bé clé. Seulement a politique maracho de la antise ka clé. Mali ka population ani Sénégal ka population a beka mirina clé. Mais nyema munu be sigi Sénégal kuna a kyaman sirlen de be France la. Wai kani jigida ka kibe France kele ni o kay bolo be gola. Ay kani jigida Sénégal ka autorité politique ka kibe France kele. Ay kana ke jena kana mira la ere. Ay auto ke auto lu ka prérogative ere la. Mais akadi peuple sénégalais. Kidi jamana doy. Jamana dion olu na be kele. Maintenant on va communiquer là. Oui a tebe o kono ko en be kele. Mais on be ka rebelle ko kuma mfo ko samaka buka communiquer là. On n'a pas de rebelles au Mali, on a des terroristes financés par la France, entretenus par la France, entraînés par la France pour déstabiliser le Mali. Il n'y a pas de rebelles au Mali, c'est des terroristes et c'est l'OTAN. Et donc ce n'est pas l'Ukraine, c'est les sponsors de l'Ukraine qui sont contre la Russie, qui veulent faire croire que l'Ukraine, faut que l'Ukraine ça, l'Ukraine mais c'est quand même oh mon baboula. Et tu n'as pas de déclaration parce que tu as le mettre d'or il est avec d'or et barala. Ni on jafara le ka kuma fo sara suta en ko faire. Oui tiens. Et tu n'as pas de sara su nyama mate ambulu ko jima na nyamo te en ala che kuma be kuma na me ton afo. Non, qu'est-ce que tu veux? Maintenant na sur ko nyamo be ka ta sara do fe abe shila. Ibe ka tana ibe ka ma fo amena ko faso den jugu de be franci do ba. Oh yafo. Ama fo be ma même ko te ko kuma kan. Okera. Kino foran be na ma kan munu ko ante franci fe kan faso den jugu yi. Maintenant ay te jatmine ke abla job autant de ibe ka ni abla job ajimi kelen do. Iba ko ma kelente. Ame ma kelente wo fanga be anyema de bolo. Nyema akinna de be tafo. Abla job jabe fara ka kuma fo wara de ba ko fe. Donc ambassadeur de kuma min fo u jigi dale me fere de ka ambe Sénégal fo u ye ke anyana mais ambe mu no fe bi o ye olu na nga frontière la o frontière ko kuma inde u ni autant ere de ka kuma inde ka boemene ale ni ni bekera si la frontière est poreuse autant mettre mettre mi ngadai para makeo ni kuma in kan mais que ça soit réel dans le comportement olu na nga frontière la munebi u ka boko fo mo wen Rabo confond, Ukrainien jabe fara de coup bétanique. Ou voilà du coup du mena kayen so. Ils sont ces mêmes pays. Il y a une Ukraine kadjana. Mais ils ont quitté ces mêmes pays là. Là, il est bon de faire des déclarations à Nyana mais n'était fait un baken et n'était politique de baken na quoi. Parce qu'il n'y a pas de politique aussi. D'accord, on aura un donc mais fait malin fait ka bo communication kolon kono. Mali problème France ni wulila ka bo sunoko la France ni bi da France ni bi nyeko France parce que ale ni autant de be kan barake wa France de ni keleti ama wa munu ya la semanti ya fu ma gien fara lara ka pati ku yantoyo okara nu kuma tabi libika on te bi ni kele kono wa mba fu Mali nyana gela mumbe jamana shiti to gera la ko no ka kai biga gelene ne mini bika kuma biga gelene ma biga gele malla aka gele gien fambe anko jatimine ka fo itise ka to guerre la kun no abi mo ko labe ni gele ay mo ko labe ko guerre kono ni kesiri fene ikanga munge ko ke alaba en no ka keleni o de la mesi nga kuma ka effort de guerre die dugu bela be bo ni ba nyini malien yere fe an yɛrɛ ka pétition kɛ an minnu pɛrɛlen don 1 franc par minute de communication a ka bɔ an ka communication na an ka pétition kɛ k'a di gouvernement ma k'an tɔgɔ n'an ka numéro don k'a bɔ an kun sinon la meilleure formule aujourd'hui c'est de prélever 1 franc par minute de communication pour l'effort de guerre parce que an mago bɛ wari la dɔw yɛrɛ ko a kɛ 5 francs par minute de communication ye mais a bɛ jamana dɛmɛ de o on n'a pas besoin d'aller chercher de l'argent. Avec guerre qu'on a temps il reste que mon wari ni choko là alors qu'on a de l'argent en main les multinationales qui sont là ils doivent frapper un cas
an ka dɔ fara avion billet kan parce que ni jamana bɛ guerre la tant que o guerre ma financer an bɛ taa min heureusement le gouvernement parvient à financer les services d'urgence étatiques n'o ye sara ye n'o ye an mago bɛ mun na k'o kɛ n'a kɛra cogo cogo dɔɔni bɛ palan kɔnɔ mais kuma dɔw la gɛlɛyani dɔw b'an kan ka dette fournisseur caman sara maintenant n'o fɛnɛ de bɛ sara o de b'a to jamanadenw bɛ wari sɔrɔ on félicite le ministre des finances a ka baara ka ɲi mais a ka 1 franc par minute de communication a ka lajɛ a ka lajɛ donc n bɛ fɛ k'o fɔ n ka kuma na quoi. D'accord, an y'a ye fana Mali Modibo tɔgɔ la pankuru jigi kɛnɛ kan an ye minɛ dɔw jigitɔla ye an kɔni y'a ye ja dɔw de la an b'a fɛ k'a dɔn ko faso Mali kɛmɛ ka minɛ kɔrɔ sɔrɔ an b'a fɛ ka ɲininkali kɛ n'a sɔrɔ ko jɛlenbaw don. Bon ne bɛ fɛ ka mun f'i ɲɛna en tant que autorité de la transition ne tɛ foyi fɔ Mali ka armement ko la an ye nin sɔrɔ an ma nin sɔrɔ min kɔni min f'i ɲɛna hali su in na minɛ wɛrɛw bɛ na Ala k'o kɛ ayi ni Alahu taala sɔnna ma wa hali sini dɔw fɛnɛ bɛ na wa kɛlɛ in bɛ kɛ fo ka taa se fa dan maliyɛn bɛɛ k'i hakili sigi o kan ni Alahu taala sɔnna ma minɛn b'an bolo minɛn bɛ ka na bɔ minɛn caman bɛ yen mais n t'an ka minɛn modèle fɔ ni nana n to n da dɔw la ni nin bɛ taa dɔn mais hali sini na dɔw bɛ na Mali yɛrɛ ka minɛ san yɛrɛ a bila i kunna k'a bɛ n'a fɔ n'i bɛ ka yɔrɔ don o don f'e ka dumuni kɛ wa an fɛnɛ kuma o kuma f'an ka armement san parce que kɛlɛ tɛ taa o kɔ a tɛ taa o de kɔ wa i hakili b'a sifaya o sifaya la an bɛ k'a bɛɛ dɔ kɛ o de la an bɛ président fo ka sɔrɔdasiw bɛɛ fo maintenant olu mago bɛ mun na dɛ o ye population ka dɛmɛ de ye population ka dɛmɛ fɛnɛ ye jumɛn ye kibaruya jugu u kana o lamɛn u kana kibaruya jugu partager u ye Sudanɛw photo bɔ yan k'o ye maliyɛnw ye o kɛra Ukrainiens taara baga u yɛrɛ ma k'u yɛrɛ minɛ k'u yɛrɛ bolo siri k'o jabɔ ko Wagner ka sɔrɔ Ukrainiens de don a bɛɛ ye riche de ye maintenant dɔw yɛrɛ b'o partager ka sɔrɔ e yɛrɛ t'a dɔn min don an taara o dɔw ɲɛɲini o yɛrɛ de ye Ukrainiens yɛrɛ dɔw bɛ dɔw bolo siri propagande kɔnɔ k'a fɔ k'u ye riche dɔw minɛ ko kiri kɛra kiri ko Wagner. Et maintenant, même dans le communiqué de truc du Sénégal, il parle de Wagner. Non, il n'y a pas de Wagner au Mali. Nous sommes en relation avec la Fédération des Héritiers. Ah bon? Ante Wagner Kola, ani Wagner Mabarake, ani Wagner Tebarake. Nous travaillons avec l'État de Russie. Maintenant, au Kononana, nan mo be fɛn o fɛn na min b'an bɔ kɛlɛ kɔnɔ an b'a kɛ. Barabana. Awɔ, hali n'o bɛ bɛn mɔgɔ min kuncɛ cili ma an b'a ci ka an ka jamana bɔ nɔgɔ la. On est en coopération responsable avec la Fédération des Héritiers. Maintenant, on va nous payer parce que Wagner, rebelle. Wagner Korote Foye, c'est démontrer que jamana ka sarasu banembe kata keleke mo be ka warde do mercenaire lo ka keleko ou place là. Wore no fait. Comment yende? Et il faut que les gens comprennent quand ils parlent. Bon non au kera tien nous tien tia ou be embargo da malikama embargo armamenté ferama embargo kanga fembe tien et puis ils vont intervenir par la doctrine de la responsabilité de protéger kanu tchoko anga jamana ka ko jamana yere ka travail régalien jamana de la kanani mi aw banembo ma terroriste de be ko ka place là on la ba mu sarasu la gauchilité anga sarasu joli sara kacha. Mais comment ils peuvent nous parler de Wagner? C'est la France qui utilise les mercenaires en Todon. Et les États-Unis et autres en Todon. On dit que maintenant on devait paraquer. Comment maintenant il veut qu'on ait accord signé au lieu de mercenaires de l'Ouest mal là. Kacha. Où est la fouga comment on a mercenaires de l'État canadien? Kacha. Donc nous on ne travaille pas avec des mercenaires. On y ici de banga barala wa me ko barakelenge wa on sera sous des Wagner oui nous connaissons faut mettre ka son s'ils peuvent dire que les soldats maliens au Faran ko c'est des Wagner d'accord mais Wagner to arrêter oui c'est des inventions c'est tout simplement pour que ka jamana to tien ka jamana dum bla fili là ka foko sera sous arrêter ka barakeble. Donc méfiez-vous que personne ne parle de Wagner, que les gens ne parlent pas des rebelles. C'est la France, sponsor officiel des terroristes, qui est en guerre contre le Mali, même à Tinzawaten.
Et c'est pour cela qu'on justifie que Burkina ni Niger tara. Parce que c'est des terroristes. Et que ni rebelles de Djamana Kono, Niger de la tête de là. Ça, c'est entre les Maliens eux-mêmes. Bon, maintenant, on va les rebelles tafo. C'est des terroristes qui ont attenté à la vie et à la terre des Maliens. Et quand on lutte contre le terrorisme, l'obligation entre le Mali, le Burkina et le Niger, c'est de se donner la main. Kata keleke djena kele. Amore là. On dit que djena ke Mali là. Autant n'a qu'à mon bébé. Ou t'as Ukrainien mercenaire ou t'as na. Mon vrai ou boulé. Mon vrai bora fanchama fait. A ko kon nous karana quand nous nous na djeka keleke. Alors que d'abord nous ka djamana ça va bébi. Donc que les gens maîtrisent l'élément du langage, c'est que la guerre de Tinzawaten, c'est la guerre contre l'OTAN et ses sponsors officiels. Après que nous nous temons. Au drone de Doukana Bladore qu'on a noté. Et Tirki Jamana Nyama et Colonel Assimi Willy, Anakmana, Amisaka for Dona Taula, Genoyami Bani Nocha, Sekateme, Nafo, Ayesenefo, Energy for, Sani Firo Kufo, Amisaka Temeni Beka Dona Taula. Même Fiena. Nimbe politicien wa jabide. Francis dona munu sokolo no akili no munina klikan ni albe alnu betanya na Francis. Olu de ka kuma ba ra ko Mali isolé le no. Mais cela est une preuve que le Mali n'a jamais été isolé. Le Mali travaille avec la Russie en bon terme. Le Mali travaille avec la Chine. Le Mali travaille avec la Turquie. Le Mali travaille avec l'Iran. Le colonel Malpi Diaotale. Comment m'info au Canada yaye. Amba fo. Atare Minkera. Comment m'imbora yame. Il a représenté le président et avec des messages clairs. Ou ani jamana chite kelela. Mais jamana de ti boka on kable kibena keba foko ere ba foka on aketa. On ne nous dicte pas. Nous faisons ce qu'on est assez responsable pour nous dire que kaketa. Et la nègre du kono tukodi kone muso kata da glan ko enfant fait de on tout dans magasin kono. Et ne rekanda chamachela o yigatira ya. Maintenant, n'a mo mi jana. Et d'ailleurs on n'a jamais été contre on lebe zani kelengele yala la. Kata fu mo yana ku na onte. Mais kumole do et na ma delika ke pati ma delika kanga RF. Jurumbu la ku jida o sala la o choro nentenia. U choro nenten soni frontière ino européenne na juru balo kana ku utono mada. Maintenant on maklo la e ba kuma bora da ko ka mo gore de. Et chaque fois qu'ils viennent an mo ya yere de girbu ya la. Aide au développement de aide de ceci. Foute bien qu'on funa dirima be nyine mena jani kono. Donc c'est pour te dire que Assimi aujourd'hui que les gens le veulent ou pas, les pays de l'AES ne sont pas isolés. Maintenant ça c'est un très ninkan côté mais ne me faut toujours il faut que l'AES intègre rapidement les briques. Sinon Malaisie ou bien Jamana Dokoko ou l'Ukarata. Non, il faut qu'il intègre les briques. Et puis, briques au boulot d'aller les mecs qu'on a des couilles. On a fait la table ronde internationale avec une dame, Sophia, qui est très bien. Elle dit que les briques sont prêts à accepter les fédérations de l'AES. Maintenant, il faut qu'il rentre dans les briques au nom de l'AES. Et maintenant, il faut que la population de l'AES là, que ça se sente. Il va y avoir un AES qui est mal. Au lieu de faire des regroupements AES, des débats AES, Afle, Niger, Burkina, ou Bébagné. Malais me paraît bien moufou. Ouais, qu'un mouvement pas qu'un AES demain. Né a fini, on m'y droit là. On a tout Mali là, on a qu'un coin confirmé quoi. Parce que Malien de Kadron, mime, ka kota ni na quoi. Moi, kota ni tonodi. Ils ne sont jamais désintéressés. Ils voient toujours qu'est-ce que j'ai gagné dans ça là. Même pour pouvoir organiser des mobilisations de soutien à l'AES, il y a des gens qui font des fonds de commerce pour ça. Alors qu'en réalité, on doit montrer notre détermination. Aujourd'hui, chacun doit montrer sa volonté pour ça. Alors que la dame n'est pas mal là. Ah, quoi il me condamne que là.
mais bi jamana to be ka mun ka ani malen la diaspora be ka mun an yɛrɛ dun mais honorable sika nga faso den jugu de mancha non o tɛ il faut que malen ka bɔ fɛn dɔ de kɔnɔ fɛn ɲini malen caman be n'u be du koko la ole de mali be mun sɔrɔ olu to kɛrɛ ne be mun sɔrɔ ne be mun sɔrɔ olu be miiri o de la tiɲɛ bɛ ka nin bɛɛ kɛ mɛ ne t'a la jumɛn ye ole de jiri kɛ an bɛ ka nin min kɛ mali t'a la jumɛn ye parce que ni mali y'a sɔrɔ e b'a sɔrɔ kɔni jakoya mais e ta ye kuma ne bɛ joli sɔrɔ nin na et c'est pour cela on a eu des hommes d'affaires et non des hommes politiques à chaque fois olu bɛ calcul de kɛ ni n taara nin alliance la n bɛ joli sɔrɔ n bɛ poste jumɛn sɔrɔ n ka gain jumɛn bɛ nin na ça ce ne sont pas des calculs politiques mais c'est des calculs d'hommes d'affaires donc o de y'an na saliya kosɛbɛ parce que anw bɛ fɛ toujours dɔ de ka an ta quoi mais an yɛrɛ k'an yɛrɛ ta a y'an to posture la parce que faransi an dege o de la ko dɔ de k'a d'i ma hali mouvement dɔ bɛ yen pour que mouvement ka sanga sɔrɔ fo ka mɔgɔ dɔ de sɔrɔ min b'a d'u ma maintenant ni mɔgɔ tɛ yen mun b'a di dɔrɔn u b'u sigi i b'a fɔ k'u b'a ko de bi an bɛ ka baara mun kɛ est-ce que an b'a kɛ de ko Asimiya mais on a été mis en mission. Maintenant, il faut faire cette mission. Voilà. D'accord. Aya. Anga foli bɛɛ lajɛlen. Je crois que honorable i ka kuma kuncɛ kuma ni an selen jamukan laban yɔrɔ la. N b'a fɔ dɔrɔn an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma. An ka kɛ jamana fɛ. An ka kɛ an yɛrɛ fɛ. Jamana si tɛ bɔ nɔgɔ la fɔriya kan. Jamana si tɛ bɔ nɔgɔ la baarakɛbaliya kan. Jamana ko la i b'i nin de di nin dili tɛ dɔwɛrɛ ye o. I bɛ jɛ ni sɛgɛn de ye pour que i ka se ka sini sɔrɔ. Maliyɛnw k'a bila u kunkolo la k'an bɛ kɛlɛ de kɔnɔ. A bɛ wagati jan bɔ n y'a fɔ n ko ne tun tɛ fɛ an ka bɔ embargo la. Parce que o de b'a to an bɛ baara kɛ. Maintenant an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka baara kɛ. Mali in tɛ dilan maa si ye. A bɛ dilan bɛɛ de ɲɛ. N bɛ segin n ka kuma kan n b'a fɔ président ɲɛna. Président mago tɛ parti ka baara la bi. Président mago bɛ ka cahier dɔ dayɛlɛ ka registre dɔ dayɛlɛ registre d'enregistrement des cadres du Mali privé ou public malien de la diaspora et de l'intérieur ka mɔgɔw ka compétence lajɛ k'u wele ka na min bɛ se min na u ka jamana jɔ hali ni président k'a bɛ kɛ candidat il n'a pas besoin de partis politiques il a besoin des hommes parce que bi n'i ko k'i bɛ taa ni parti min i b'a k'i bɛ taa ni parti kɔrɔ de n'i nɔrɔ olu la jamanadenw b'i bila hali n'u kasa y'i fɛ u b'i bila parce que les choses ont changé donc maintenant ce n'est plus une question de parti mais c'est une question des hommes de compétences diplômé terrain j'ai dit compétence n'a ye mɔgɔw sɔrɔ ka tila k'u lajɛ jumɛn compétence bɛ mun na et puis 1 franc par minute de communication an ka don ba la effort de guerre bɛ sɔrɔ cogo cogo an ka taa fɛ parce que an bɛ ka fɛn fɛn fɔ c'est à dire ni jamana mana kɛ cogo cogo a ye certain moment n'i ma wari minɛ k'a di jamanadenw ma ni gɛlɛya nana jamanadenw bɛ jigin de la o fɔriya tɛ k'a fɔ jamanadenw ma ko effort de guerre a kɛra diɲɛ fan bɛɛ a ma fɔlɔ Mali la o donc on coupe 1 franc par minute de communication ni kalo kelen kɛra n'u m'a kɛ an yɛrɛ bɛ pétition kɛ a ka di maliyɛn minnu ye a ka b'u kun an b'an tɔgɔ n'an ka numéro di Orange ma ka dɔ bila k'a contrôler a mana bɛn wari ma a ka cɛ ka d'u ma hali tɛ bɔ a kalama donc ka aw fo ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini halisa ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye ala k'an bɛɛ lajɛlen kunnaja ala ka jamana basigi jamana ye halisa a ka hɛrɛ caman don a kɔnɔ mais an ka bila an kunkolo la dɔrɔn ko mɔgɔ si tɛ Mali jɔ n'an yɛrɛ tɛ hakɛto bɛ nin na salalamu